Mali kunnafoni jabarani filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni di aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ yen ni wagati in na k'a fɔ ko aw sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw fo dante foli mun na k'a fɔ k'aw ka jɛmukan ni o ye bɛɛ ka kuma ye ka se ka kuma di jamanadenw ma maaw ka se ka u kunkanko kibaruyaw jamana kɔnɔ fɛn mun bɛ ka maaw gan u kamana la ka se k'o da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan ka se ka jamana ka kunkanko kibaruyaw fana ka don olu womisɛnw kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli fana kɛ faamuyali bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na sabula bamananw ko ten tɔ maa kelen hakili kelen maa fila hakili fila wa maa caman yɛrɛ fana hakili caman ni o kɛra kow juru kun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa bi sibiri avril kalo tile 15 san 2023 ka jɛmukan in k'a ɲɛnama aw ye sa aw balimakɛ a n'aw denkɛ Cheikh Umar Sidibe bi an ka maa welelen maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ sabula a fana ka wulikajɔ bonyara kosɛbɛ jamana ko la Dr Mohamed Kasum Jire i ni sɔgɔma. Nba ni sɔgɔma. Folikan jumɛn b'i bolo k'a di lamɛnbagaw ni lajɛbagaw ma ni wagati in na. Bon k'aw fo. Diyara n ye. Mali o Malien bɛ ka an lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Kosɛbɛ. K'u bɛɛ fo. Diyara n ye. Ka diaspora fo kosɛbɛ. Aw bɛ ka chance mun d'an ma bi an ka se ka na an hakilina fɔ Mali ko la. O tɛ se ka sara. Kosɛbɛ. A bɛ to ka fɔ ko vous êtes les soldats de la communication. Donc aw bɛ baara mun na sisan vraiment Ala k'aw dɛmɛ. Yarabi. N'i y'a ye ni transition yɛrɛ jɔra fo bi o ye aw ka baara de ye parce que aw bɛ ka fɔ bamanankan na mɔgɔw bɛ ka faamu donc a bɛ fɛn kɛ mɔgɔw ka se ka da la wa mɔgɔw bɛ da la fana n'Ala sɔnna donc vraiment merci beaucoup pour l'invitation. A diyara n ye an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka se an ka plateau kan yan nɔ Dr Mohamed Kasum Jire e bɛ jɛkulu la jɛkulu min ni o ye mouvement Sentinelle Mali ye Mali kura mouvement Sentinelle Mali kura i y'a ɲɛmɔgɔba ye Sentinelle Mali kura an kɔni an bɔra a sigi kuma kalama an bɛ don min na i ko bi a bɛ danko ɲuman na. Bon Sentinelle Mali kura bɛ en bonne santé. A ka kɛnɛ. A ka kɛnɛ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de. Tabarikala. Bon parce que n'i y'a jateminɛ Sentinelle yɛrɛ sigira hali a tɛ 7 mois bɔ. I m'a ye. Mais mouvement de don a sigira bi a bɛ Mali fan bɛɛ. Wa yɔrɔ tɛ Mali la k'a fɔ k'an ma taa yɔrɔ min. A tɛ yen. De Kayi à Kidal tɛ de ni Menaka u bɛɛ b'a dɔn wa an ka représentant bɛ yɔrɔ bɛɛ. Tabarikala. Mais Sentinelle Mali kura yɛrɛ ye mun de ye. Sentinelle bangena cogo di. Sentinelle ye mouvement ye mouvement a bɛ fɔ mouvement mun ye mouvement d'avant-garde kɔlɔsilikɛla maa mun b'i janto fɛn dɔ la kosɛbɛ bi maliyɛnw bɛɛ de ko Mali kura donc o Mali kura fo dɔw de ka wuli k'u janto a la fo k'a lakɔlɔsi ni kuma bɔra jɔn da a bɔra Mali président de da le 1er juin 2021 a ye Mali sifinnakaw bɛɛ bisimila kuluba a ye discours ba dɔ kɛ donc au discours de la a ko la jeunesse vous avez un rôle central vous avez un rôle de veille sur la nation malienne vous devrez servir de sentinelle c'est à partir de maintenant donc Assimi de ko Mali sifinnakaw ye a ye wuli k'aw jɔ k'aw ɲɛ dayɛlɛ a ye bɔ manipulation na parce que a tilala k'a fɔ n'a y'a jateminɛ minnu bɛ manipuler aw yɛrɛ de don hali aw tɛ bɔ a kalama an y'a fɔ discours kɔnɔ o discours kelen an y'o ta k'o yɛlɛma français la k'o cari bamanankan na an y'o discours de ta ka taa jamana fan bɛɛ k'a jiru la Assimi ka testament politique Assimi ka hakilina nin de don an bɛ Assimi kɔnɔ dɛ parce que discours fana la Assimi bɛ tila k'a fɔ mɔgɔw ye aw bɛ ka kɛlɛ mun kɛ aw kana kɛlɛ kɛ ne ye quoi a y'a kɛ aw yɛrɛ ye a y'a kɛ Mali ye donc o de kosɔn an fana ko k'an bɛ wuli ka nin hakilina ta si j'échoue c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué ni ne ma se ka nin fanga kɛ ka ɲɛ o kɔrɔ ko Mali sifinnaka bɛɛ de dɛsɛra an dun tɛna dɛsɛ donc o de kosɔn n bɛ se k'a f'i ye bi chaque mois chaque jour an bɛ action na an ka action laban yɛrɛ o kɛra l'autre jour an taara ministre de l'administration territoriale voir colonel Abdoulaye Maiga ministre d'État ministre de l'administration territoriale ani porte-parole du gouvernement voilà a y'an bisimila ka ɲɛ kojugu a y'an bonya parce que mɔgɔ de don a bɛ mɔgɔ bonya kojugu bon an fana taara sentinelle tɔgɔ la
ka taa tableau d'a ma k'a fɔ a ye ko anw sɔnna nin constitution kura nin ma mun na anw sɔnn'a ma parce que anw yɛrɛ de y'a sɛbɛn fɛn mun b'a kɔnɔ an tɔgɔnɔ b'a la a hakilina a bɔra anw de la wa anw ye mouvement fɔlɔ ye mun bɛ na i fɛ k'a f'i ye ko an sɔnna wa an kan ka baara o baara kɛ an kan k'o kɛ wa an b'o baara la kosɛbɛ o diyara n ye kosɛbɛ i ye mouvement sentinelle Mali kura o mun filɛ nin ye maa dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko sɔrɔsiw de bɛ aw kɔfɛ yala o kuma in ye tiɲɛ ya bon tu sais que ni fɛn ɲɛna bɛɛ b'a fɔ ko mɔgɔ bɛ parce que u y'an formaté ten de c'est à dire Mali kɔnɔ u y'aw dilan de pour que aw ka dɔn aw kunna k'aw tɛ se ka kɛ foyi ye ni dɔ ta kɔfɛ donc mɔgɔ t'aw kɔfɛ aw yɛrɛ de ka wuli ka jɔ an bɛ défi de fɔ bi plateau filɛ ni maa o maa ko k'a bɛ mouvement kɔfɛ ou k'a ye wari de di ko mouvement jɔ o ka n'a fɔ plateau kan tabarikala docteur Djire i da sera référendum ko kuma ma ni o ye jamana sariya sunba ye o yɛlɛmali ko baaraw a daminɛla dɔgɔkun tɛmɛlen mɔgɔw ka carte biométrique dili daminɛla u ma yala nin ye a wagati selen ne an bɛ se k'o fɔ non a waati sera de an bɛ ka préparer de o référendum kɔni n'a tɛna bilen non a tɛ na diya wa référendum anw de y'a kuma fɔ wa anw de bɛna a date fana di nin fɛn bɛ ye anw de ta ye o président ye dɔrɔn président ye tanta mais nin ye maliyɛnw ka fɛn de ye ni maliyɛnw kɔni ko Mali kura ka wolosɛbɛn de ye nin ye dɛ donc o baara mɔgɔ ma kan ka wele o la o baara e kan ka k'i yɛrɛ ye n'i y'a ye mɛ référendum o kɔrɔ ko bɛɛ de ka jɛ ka fɛn dɔ kɛ aw sɔnna ou bien aw ma sɔn o kuma na n bɛ fɛ ka message dɔ passer n ɲɛ bɛ ŋunuŋunukan na an bɛna wuli ka bɔ k'a tɛna kɛ ani hakɛ dɛ a ma fɔ ko i kana taa voter mais i k'a bali yɛrɛ a kana kɛ o fana ye ko wɛrɛ ye dɛ n ka kuma lamɛn dɛ i ka taa voter i k'a fɔ k'i ma sɔn o de ye démocratie ye mais i ka wuli k'a fɔ k'i tɛ sɔn yɛrɛ a ka kɛ o kɔrɔ ko fɛn dɔ b'i kɔnɔ dɛ nka minnu ko k'u tɛ sɔn a ka kɛ yala o fana t'olu ka hakɛ ye wa o t'u ka hakɛ ye olu caman bɛ minnu ma sɔn constitution kura in yɛrɛ de ma o t'u ka hakɛ ye et ça c'est très grave on va pas le permettre cette fois-ci là on va pas le permettre parce que an y'a ye an tɛ a banna kɛra cogo min dɔw nana k'o kuma kelen de kɛ su ni dugujɛ u ye an tɛ a banna zabe ka sɔrɔ ka taa don fanga kɔnɔ donc Mali kɔnɔ mɔgɔw stratégie de b'u bolo ka fanga ci fanga ci tuma bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ groupement ye mais fanga ɲini ne ka fanga kɛ ne c'est pas comme ça c'est pour cela que anw ko assise la un parti c'est une vision politique n'i y'a mɛn parti hakilina n'o de b'aw la e bɛ se ka sa mais hakilina bɛ continuer e m'a ye Mali la ni parti ɲɛmɔgɔ sara dɔrɔn Ala ka hinɛ u la minnu sara dɔrɔn parti sara e m'o jateminɛ non e m'o jateminɛ voilà c'est-à-dire ni Mali ɲɛmɔgɔ taara a banna parti banna parce que parti tɛ yen hakilina tɛ yen quoi mɔgɔw tɛ ka baara kɛ hakilina dusu vision o de tɛ yen docteur Djire wuli ka jɔ kɔni kɛra ka caya tuma min na constitution jamanakuntigi y'a valide wuli ka jɔ dɔw kɛra minnu maaw y'a jira k'a fɔ ko nin fɛn in tɛ jamanakuntigi mun bɛ bi n'o y'a simi ye fanga furancɛ fanga ka baara tɛ nin ye k'u k'a to élection ka kɛ an bɔra o kuma na n tɛna segin o kan parce que ça c'est nous amener ka taa n'a ye kɔfɛ a tɛ président tɛ sɔn dɛ nin tɛ président ka baara ye de ni kuma banna déjà les alisa kuma dun bɛ sen na docteur ben c'est normal an bɛ démocratie de la mɔgɔ fila 1% mɔgɔ bɛ kuma mais 90% des Maliens sont d'accord sur ça ou bien i tɛ sondage kɛ la n'i ye 100 sara ta maa 80 ni ko u bɛɛ ko k'u sɔnna a ma u presselen don yɛrɛ ka taa voter donc ni 2% ni 3% minnu bɛ ka kule parce que peut-être position ma d'u ma u ma poste sɔrɔ parce que u ma fɛn sɔrɔ u bɛ k'a fɔ ko o ye kungo de ye o mais k'a fɔ olu de bɛ na bɔ bi ka na bala wuli jamana kɔnɔ jamana min bɛ guerre la an tɛ sɔn ma. mais docteur a tɛ se ka moyen sɔrɔ walasa k'u fana convaincre u ka na bateau mais an bɛ o de la o convaincre bɛ t'o ma n bɛna daminɛ depuis assise la assise veille la an ma assise reporter a 2 mois ka taa dɔw deli u ka so des individus f'u ka so kɔnɔ parce que adamadenw dɔw de bɛ Mali kɔnɔ c'est à dire n'olu t'a la dɔrɔn olu fɛ ko Mali tɛ yen o dun ye nkalon ye les Maliens appartiennent à la jeunesse
Mali est sifinakaw de taille. Donc on a stratégie sentinelle là, c'est-à-dire un nouvel homme politique malien quoi. Faut ademaden kura, c'est-à-dire hakina kura politique là au dekana. Munu yan diriger 30 ans 40 ans a kantin ça. Ou yo doké démocratie oui en son aya valeur ou légé. Mais ou fana ku sigi ou ka toka démissionner la délai. Ni mo masse aba corriger mais qui take qui den take qui modène take i modène farata i ko ke non ote fait un tour de ça ne marchera plus au Mali, c'est fini. C'est pour cela que le président a dédié son mandat à la jeunesse. C'est pas pour zéro. Maintenant jeunesse me fait que homme politique est chini. Jeunesse me fait que arriver chini. O de kanga na anga bateau là. O de kanga na anga bateau là parce que c'est cette jeunesse là où le tadi Mali est chini. Ou ma foko jeunesse c'est ka mal diriger. Donc ma foko jeunesse c'est ka mal diriger. John ne veut pas mal diriger bi. Un jeune qui n'est pas politique, qui a quitté le front, mais qui est aimé de tous les Maliens, de toute l'Afrique et de toute la communauté internationale. Docteur, yala aw dalen no la aw mune fanga frontière fanga soutien belebelo yala aw dalen no la ka fo ni référendum ko anti soutien nous sommes même la transition. Mais mon transition en détail. Nga aw dalen no la ka fo ko ni référendum ko avait passé ya. Mais on peut pas moufier à moins qu'ante jamana kelen kono. Ne kono ali chini ni ne ya sugula ni yoro la ko mandi malien yi ne ba fo président ka adabla. Mais malien de ko kuba fait. Et puis mo kele munu bi ka fo ku ka constitution ku tala ou de follow de akuma fo le 14 mai à la mairie centrale 14 mai 2020 on de follow la ka fo kangata 4e république là depuis 2020 depuis 2020 depuis M5 m'a créé MK là o de boyana ka M5 M5 mo nana faraka ou ni na 4e république ninko ou ma dili ka fo ka référendum mais MK continueront fo bi mo bi ka fo o mo kelen de bibili ka fo ko non aw ka ni retirer et après avoir travaillé une année sur ça millions dona fait muna concertation kera donc coup d'état président ya jo commission finalisation kata mo deliso o mo farlaka opposition farlaka chifna kan farlaka démission farlaka makrobaw les mais c'est comme si Nanko Kanté son image, c'est comme si Améga président il est sans faire que ce regard tiré de où. Aujourd'hui quand même il faut être reconnaissant même si tu es Assimi fait. Tous les Maliens sont d'accord avec lui, là en majorité. Non, il faut reconnaître ça. Ma foko bede mais comme ça là 70 à 80% des Maliens où sont Assimi qui dirige l'ima. Jama Famba. Démocratie de Jama Famba ya. Mais c'est tout, il faut qu'on se dise la vérité. Mais si on laisse ça tous les jours, les mêmes jamoun refondation, les mêmes jamoun nouvelle constitution, au lieu de quoi bikoute sur nouvelle constitution, autrement mungera. Donc, on me sait qu'à moufo, en fao, en bao, en terkeo, en koni, on me tout à soka tout d'il. Ni constitution kura, on a béala, on a ta kalafili la. Ni émotion, campagne, abeda daele, ika boka kuma télé là pourquoi ils me sont donc il que ce qui ka moka le nom munu ko compter il que ce que convaincu en munu ko quoi awo en fana ka se ka nga moko convaincu anga que victoire mais ka wili ka foko era de se ka ke ça c'est quand même c'est contre la démocratie docteur ouye kuma do fo mu ma ira ka foko jamana fan chama menele no jamana insécurité mu be o se ka to référendum ga e le ma foko nga élection na ah référendum fanani élection te kele on do abegle abede kele kala fili de do ibata do akono begle et puis jusqu'à présent madati fo o de koso mais opération d'envergure de beun et puis mina mon fie insécurité konna tu sais que mambe faga bamako kono circulation era la cléo akachani mo mun sala guerre la durant toute une année. A Djirala de que Bamako dron, circulation la plus de 15 personnes de ça. Dongodo. États-Unis, va au sur ça, Moko Kemeni Bidourou. Ou de ça par bénite aux États-Unis par accident de la voie publique. États-Unis chaque jour, Moko Kemeni de ça balle de Béjoki faka direct. Donc, on a sabali sécurité koni 100% à Théorochi Nyono. Donc ame mun fo ame na mada don ne mbega kumi fe an bora nord la
an bɔra centre la an bɔra yɔrɔ bɛɛ an m'a fɔ k'a bɛɛ ɲɛnen don dɛ mais dɔ bɛ ka kɛ ni référendum date fɔra donc sécurité bɛ n'a kɛ cogo min pour que ka se k'o stabiliser o bɛ n'a kɛ i y'a faamu wa maintenant k'a fɔ ko jamana fan bɛɛ de bɛ Mali bolo bi Kidal bɛ Mali de kɔnɔ gouverneur bɛ Kidal préfet bɛ Kidal maire bɛ Kidal autorité intérimaire bɛ Kidal armée fan dɔ bɛ Kidal i y'a faamu donc jusqu'à devant les preuves Kidal bɛ Mali de kɔnɔ yala ni référendum ko k'a bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ docteur yɔrɔ jumɛn Kidal n'a ma kɛ Kidal fɛ ko wɛrɛ t'a la o a bɛ kɛ Kidal de o Kidal de a bɛ daminɛ yɛrɛ de soit Kidal est Mali soit Kidal n'est pas Mali voilà et gouverneur bɛ Kidal k'a fɔ ko référendum tɛ kɛ non o tɛ se ka kɛ o kosɛbɛ an bɛ lajɛbagaw ladɔnniya k'a fɔ ko docteur Kasum Mohamed Kasum Jire ale de b'an bolokɔrɔ bi ni ale ye Sentinelle Mali kura président ye yaasa ka se ka kuma jamana kunkanko kibaruyaw ni o ye actualité yaasa ka se ka o débattu an n'a ni ɲɔgɔn cɛ docteur yala e yɛrɛ bolo dans l'ensemble ni fanga furancɛ fanga bɛ dangu min kan bi a tagacogo ka ɲi wa bon ne fɛ le plus important diɲɛ kɔnɔ o y'i ka yɛrɛma hɔrɔnya de i ka honneur ani ka dignité adamaden i kɛra cogo cogo ni bonyanen don c'est à dire ni mɔgɔw y'i bonya o ye koba de e bɛ fɛ ka mun fɔ docteur n bɛ ka mun f'i ye dɔrɔn a bɛ san 2 bɔ Mali kun tɛ lamɛn yɔrɔ si a bɛ san 2 bɔ don o don mɔgɔ de bɛ sa a bɛ san 2 bɔ Mali kanw de bɛ jeni a bɛ san 2 bɔ tuma bɛɛ mɔgɔw bɛ dans la rue a bɛ san 2 bɔ kalan tɛ yen mais tabarikala a bɛ san 2 bɔ sisan Mali kanw tɛ attaqué tugun an b'a mɛn Mali sɔrɔdasiw de bɛ bɔ ka taa juguw ɲini kosɛbɛ a bɛ san 2 bɔ an ka denmisɛnninw bɛ ekɔliso la u bɛ kalan na a bɛ san 2 bɔ diɲɛ bɛɛ Afrique bɛɛ olu de bɛ ka Mali filɛ a bɛ san 2 bɔ Mali de bɛ ka drone san Mali hélicoptère avion de chasse MiG c'est-à-dire a tɛ ka fɔ ten dɛ a bɛ ka jira maliyɛnw na de a bɛ san 2 bɔ Mali kɔnɔ Mali min bɛ guerre la dɛ Mali min bɛ terroriste kɛlɛ la dɛ o Mali kelen o de ye maa soldats plus de 50 000 soldats a y'o de recruter ka dɔ fara Mali fonctionnaires bɛɛ sara kan plus de 20%. Mali bɛ guerre la dɛ Mali bɛ embargo la dɛ Mali bɛ fɛn bɛɛ la dɛ mais Mali de dɔ fara fonctionnaires bɛɛ ka sara kan e bɛ se k'a fɔ ko nin bɛɛ tɛ fu ye nin bɛɛ ye fu ye ne depuis ne bangena parce que anw ye mouvement démocratique den de y'a faamu ne ma deli ka nin ye. Moi, je n'ai jamais vu. Et à Mounkerao la Russie défend le Mali au Conseil de sécurité des Nations Unies. Béyou ye, dien béaï. Moi, il faut que Wagner de Bamboula. Russie, ils ont des opérations, des partenariats avec le Mali et qui datent des années. Mais Wagner, c'est. Il y a une coopération dans le Mali, il y a plus de 60 ans. Donc, aujourd'hui, le Mali était sous tutelle. Il faut que ce conseil de sécurité là, et de la Mali comme conseil de sécurité là. Les journalistes de Nifana ont relayé. Mais si c'est des Maliens qui sont à la télé là, qui confurent les gars avec tout babou ridiculisé. Au fond, ridiculiser l'été avec un chien de fou. Parce que Aïmoun faut Équateur tché et un calanga Équateur de là. Guatemala, Équateur. Hablamos bien l'espagnol. Perfectement bien. Donc c'est pas à l'Équateur une petite boule comme ça dans l'océan qui va venir nous donner des leçons de droits de l'homme.
kunfuru bla. Donc France ambassadeur blena. Donc toi tu penses que dimbe fouille? Donc il y a question me poser iko est-ce que tableau kay? Donc c'est pour te résumer. Ni nimbe kera, ni ninte tableau nyuma yi. Ah ne on ta do mina kuma mu fetu. La docteur ma chama meno munu ni ube fanga France fanga ni ube wulika jola ko awanya mai ulu chama ba foko insécurité alimentaire bi no yala o fanante tien wa. Mais obe invité o 80% des Maliens n'ont pas 500 francs par jour. Pini de a fois en USAID. Ibo korora. O ban mangeton. Keme sara la. Ni Maliens dans keme sara. Bishegi. Keme sara la. Ate keme soro par jour. Mali c'est ce qu'ils ont qualifié, c'est un pays pauvre. Et be buka mko mune mbe kule warde bulu ulde be dumuni ke kanyew. Ah uba. Mɔgɔ minnu bɛ ka kule en réalité olu de bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ o parce que minnu bɛ kɔngɔ bɛ minnu na olu tɛ kuma yɛrɛ o tu comprends kɔngɔ bɛ minnu na olu tɛ kuma an bɔra Gao l'autre jour Gao tu peux faire 4 jours courant yɛrɛ tɛ yen an nana y'a kuma fɔ non c'est pour te dire que mun kan ka dénoncer an b'o dénoncer o 4 jours à Gao courant tɛ yen ji yɛrɛ tɛ yen ji tɛ yen ne kun bɛ Gao ça fait 1 semaine voilà. Mais elle est là Gao moko ye ka wili ka fɛn wɛrɛ kɛ. Nka docteur minnu bɛ. Mais olu kɔn i b'a dɔn mun fɔ ye ko an bɛ nin supporter a y'a fɔ Hashimi parce que Gao bɔra yen Hashimi a y'a fɔ Hashimi k'a ka taa n'a ye ko k'olu bɛ sa de u bɛ balo de quoi ko diɲɛ kɔnɔ f'i ka kɛ dɔ ye quoi on a fait 40 ans an bɛ tubabu bolo u bɛ k'an kɛ tan i bɛ programme d'ajustement structurel dɔn n k'a daminɛ n'o de ye FMI ni Banque mondiale u bɛ na i ka studio la k'i ka studio ci k'u bɛ na studio ɲuman d'i ma i y'i ka studio ci. Qui a sodasiw te ka monter en puissance qui ku be bila ka ta retraite anticipée la kulu be na tubabu sodasiw dima yo ke ko ku ka usine ba nunu ko ko be ci tubabu de dana de u ko nga président ay usine nunu brade u nga usine be brade kamina usine kura u jako dawma ko wari flé milliards flé mais aw kana malfan sande ko sodasiw mun be kidal ayu boy kidal zone aya to aw kana tani sodasiw u yu boy ko aw ka berdem ninu aya pièce bo yu bo ko aw ka mikiw be blami mikiw be blakati ko do men nga ta mikiw no fe ore kerawa ou mikiw o de makaya ou mikiw mine ku jeni et c'est des gens comme ça qui viennent aujourd'hui de nous dire que les décisions de démocratie kulu te son conscience ko fen kura de kana anga nyoko boya jamana na et regarde anga nyoko boya jamana na il faut qu'on se respecte parce que ni ya on be kumata moko chite na fa ku yendo poche lawo. Quand nous on dit ce qu'on pense, parce que nous aussi, on pense que la seule solution d'un pays, c'est la vie politique. La politique là, ferait de dos, ferait femme badi, il y a tout droit ma fla ma sabategala. Ma docteur Mado be jalakili taka mamunu be fanga France fanga munu ba foku ba chema iba fo yere afo chumla ka aw segere ko dangarbo ka ke liberté d'expression ko aw te fem fo la yala ibe se ka mun jabi radio la amake français France l'autre jour uma journaliste yere mena ka datugu katana o ma ke l'autre jour tout près an quand même militaire non attends seulement uma journaliste mena Turquie ka faka ka do asidi kono Arabie Saoudite mo yo kew ka journaliste mena Turquie mosquée kono ka faka ka do asidi kono ne be sunde lante galonte kade hein États-Unis kunu ne a publié moko kemeni ko le kan ata chaise roulante ka obe sa obu faka peine de mort ou ka tanga do mesa liberté d'expression ani libertinage te clé ki sigi ka moko fanu ba ne kuma na est-ce que ne moko fanen ne kuma na est-ce que ne moko nen ne kuma na est-ce que ne kuma fo preuve te ne bulu nga docteur antanyore ye kuma kelen poser ne ku ko ne ko do de ban ko fe ngu kana ni preuve dron o do be am sentinelle ci écoutez c'est que politique là il faut jouer propre quoi la politique te galoye am be politique te am de galontige lay am de be galontige ay moment sinon politique ye kelende ne o de fo do ngo démocratie démocratie kelendronde depuis a inventera mais mo mo ne démocratie animé o de galontige sinon démocratie a kelende ajeleno ka fanga ta ka di fantan population ma ulu yere ku ka fanga ke dirigeant ka srawunye o de démocratie mais now yo taw yere population mine ka mege ka ke fantan ka fembe kala de telle manière que population yere ni me choni ke population ba foku dalenti la
ni tlelen de population be sirigne c'est ces cultures là où yo de cultiver où y a une culture de boana kanke galontigala. Donc il faut qu'on se dise cette vérité. Ça ne veut pas dire que Mali politicien bête échouera. Non, nos politiciens de vraiment de les fanga soro. Tellement au kun ladrilendo mo srani. Je cite par là Mohamed Lamine. Asale Myriam Mohamed, asale ne utara bere da fin da certificat de reconnaissance. Professeur Beba Abdon. Ale Saray n'a pas eu le pouvoir. Do be balola bi. Ndit na mo toko fo. Mo do Malibu dusuguna. Mo pouvoir soro ebse ko gaucha. Mais munu ya soro munu ya tien ou damné. Ils n'ont qu'à se taire. Donc, au coup d'amener quoi? Au coup d'amener parce que il y a jamana bladé, ka jamana chide quoi. Parce que maintenant, comment faire sentinelle haklina et monde. Jamana, ni ya me jamana, il faut armé de. Ne fa procureur te mo mine. Est-ce que procureur be timini ka soa? Dieu me tamine. C'est les forces de sécurité. Donc en réalité, mo te sera procureur yo. Fanga mo be siro nye ni fanga mais c'est l'armée. Ni ya mais États-Unis c'est le Pentagone. Pentagone tara turjibel mnek uchi ka foko Ben Laden de ake be adon galondo. Pentagone fait envahir Irak. Kata Libye. Kanimbeke Pentagone armée de dos. Ni ya mais Israël. Israël c'est sur le service de renseignement, c'est l'armée israélienne qui est puissante. John de ake ka bombe nucléaire duma États-Unis de ma bombe duma o de te ka ke Ukraine et ite magantala ante magitala bi na magantala ne fana magitala o kele de be mbiwo kele werete on ya kembi ki tasaradi donc ni malem be fa nga yere ke che président ya kuma mu fa ka discours labana ka nga firi doni ana no to antala mais na yantui ou bina takamanka ou ba mbe fa ya l'impérialisme n'a pas pitié. Comme l'a dit Létier, l'impérialisme moyen qui nous tente de confiance. C'est-à-dire à l'impérialisme, ni 1 kilo de confiance. Voilà, Daniel Doni, Doni, Al Doni Canadama. Ou t'es qui fait ça? Ou bien utiliser des. Ou de kera ou yanke falato ye quoi. Faut qu'un yere n'diga yere là. Bamuso be sakaya dente barala. Ou de mala. Hamini dusukasi de bamba muso faka ndenye fembe kai adesara ka bara soro diabète ni tension memba muso faka dusukasi ango toy anyara ka doka yere da anyo de fam asimio de fo malien yi anga doka yere donisa anga muruti mais anga muruti si la bonne voie ambodi kan amuruti lende do na docteur do fana ma yira ka foko ani jamana wero che ko o yoro kafsa ko nga jamana yere fana konna la no ko gele awbe halisa yurugu ta fanfela ni fenchama yurugu be yurugu te ban ko foi ma yala mo yurugu be yurugu te ban ne sonoma wallahi yurugu be malla mais le problème n'est que pour y se ka yurugu kele faut fanga ka kila État kunte Mali bolo ni o de fiye ngo ni état ni jamana me c'est l'état ni état mais c'est l'armée donc armée de be ke fortier autorité de l'état be ke donc justice be tayoro be en cet âge mais jiji mumbe emine état yere be état chantage ke état la ngo de yake groupe armé ne malfanta o de yake association be créé dongodo tous les villages ont association de ressortissants parce que tout yere état là ni mi yere état là ere de be bereta yere mais c'est ce qui s'est passé au Mali. C'est que l'état a failli. C'est pas la démocratie qui a failli, c'est l'état malien qui a failli. Hospitalisé aux soins intensifs avec réanimation, dopamine, au de kera au diagnostic de kera. Ouais, docteur Kaine. Ah oh, Mali état banana de. Mais à banana chogodi à sein ou yo de carré. État c'est un c'est l'armée. Ou yo de douanga politicien qu'on a 91. Quand une armée puissante est une menace pour la démocratie. Ayauka armée chi, ayauka sora sou faka. Ayou bla retraite anticipée là. Ayauka mikouchi, ayauka missile solaire. Amika fait on fenke. Abe jira la ko be koumi malibolo. C'est comme Atete Bougou ou Atete Bougou Joa. 10 ans après kata gidron chiga kanani robinet. Tu abuna ya droit ni au kedro tu abetikila. Et autrement bika dugu jo tumami.
aw kun t'a kalama ko fɛn kun bɛ ko robinet ni fɛn kan ka dilan e bɛ dugu dilan ka goudron kala ka tila ka taa goudron ci ka robinet dilan tubabu tɛ se k'i bonya. kosɛbɛ docteur wagati b'an nɔfɛ kosɛbɛ yala i kɔni i ka wulikajɔ bonyana i b'a fɔ n y'a fɔ jɛmukan daminɛ la cogo min na i ye wulikajɔ caman kɛ politique ko ta fan fɛ i ye M5 RFP i kɛra o maa kologirin dɔ ye ka tɛmɛ yala an bɛ don min na i ko bi yala i ka politique baara i lafiyalen don a kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi. Ne lafiyalen don parce que ne tɛ nata maa si la c'est ça le problème il faut pas compter sur personne maa si t'i kɛ fɛn ye et de b'i yɛrɛ kɛ fɛn ye voilà an ni tɔ ka différence ye mun ye anw ye professionnels de on a un boulot on vit de notre salaire de notre main mais en même temps on fait quelque chose pour le pays mais c'est ka kan dɔw nana politique la i b'u dɔn u tɛ baara si la ni politique tɛ n'i ye politique bɔra dɔrɔn u bɛ sa foyi t'u bolo mais an n'u tɛ kelen ye c'est-à-dire an jigi dalen tɛ maa si de ka diɲɛlatigɛ nin na. nka docteur mun b'i ni M5 RFP cɛ sabula i y'i yɛrɛ ka jɛkulu créé n'o ye Sentinelle Mali kura ye foyi tɛ ne ni M5 k'a sɔrɔ M5 fana i filɛ ka kɛlɛ kelen mun kɛ M5 b'o o kɛlɛ kelen na foyi tɛ ayi M5 ye kelen de ye wa anw de ye M5 sigi a papier bɛ anw de bolo légalement don kelen bɛ na n bɛna nin données bɛɛ ye n'i y'a mɛn M5 RFP anw don wilibali de don mon frère dossier top secret a bɛɛ b'an bolo. an ye M5 jeunesse sigi don min M5 chef yɛrɛ ko k'a kana sigi fo bi a ma reconnu awɔ donc an tɛna o kuma don o la quoi donc on est M5 jusqu'à la mort parce que M5 ye mun de ye c'est le peuple malien o de bɛ constitution la lutte prônée par le peuple malien le peuple c'est le M5 maintenant ne ko k'e bɛ M5 paterniser k'a k'i ta ye o de tɛ marché o. I tɛ se ka hakilina M5 ye hakilina de ye i bɛ ka malikura mun fɔ o de ye M5 ye o de kosɔn anw ko Sentinelle malikura Sentinelle président y'a demandé malikura anw de don i b'a fɔ ma Sentinelle malikura c'est le résumé de tout ça bi an bɛ ka baara mun kɛ ka don bɛɛ kan ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que mɔgɔw divisé la mɔgɔw déçoira mais mɔgɔw kana déçoir parce que kɛlɛ nin tɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o ni kɛlɛ bɛ ka k'i yɛrɛ de ye. N'i y'a ye bi an bɛ se ka kuma an ka n'an ku cɛ c'est parce que on sait ce qui se trame ah oui mais an bɛ ka message de di k'a fɔ mɔgɔw ye hali sisan u ka sabali o ma aw yɛrɛ sirannen don wa u kana jeunesse kɛ bouclier humain ye u ka jeunesse utiliser président Assimi y'a fɔ jeunesse a ye bɔ manipulation na o ma dɔw y'o kɛ n bɛ k'o de f'i ye o manipulation de kɛra o partout manipulation de kɛra. mais jɔn fɛ. non ni on dit là qui c'est ça morveux qui se mouche ni ne jeune ni ne yɛrɛ to manipuler la ne yɛrɛ de nɔ don fo n bɛna fɔ ko karisa de ye nin kɛ karisa ye mun kɛ e taara karisa fɛ i y'a jira la ko wari de ka di ye karisa fana b'a ka wari d'i ma e bɛna karisa fɛ i ɲɛ bɛ mɔgɔ caman na an de ye nin kɛlɛ kɛ e ye kɛlɛ kɛ tuma min ne de tun tɛ wari di min ka bɔ wa e bɛ se k'a fɔ k'e ye kɛlɛ kɛ yan e mɔgɔw labɔ ne bɛ wari de d'i ma e taara meeting la ne bɛ wari de d'i ma e ye kɛlɛ kɛ Mali ye e ma kɛlɛ kɛ dɛ wari de tun bɛ d'i ma donc e b'i daminɛ i b'i da bɔ baliko kɛlɛ la mais mɔgɔ caman bɛ Mali kɔnɔ u y'u ka nafolo de don Mali la mais u t'u dɔn yɛrɛ u tɛ kuma yɛrɛ donc an b'olu tigiw de fo donc kɛlɛ ye hakilina de ye maa buruja maa neni non hakilina kɛlɛ an b'o de la bi n y'o de fɔ Gawo hakilina kɛlɛ an b'o de la bi il faut k'an ka da an ɲɔgɔn na il faut k'an ka da an yɛrɛ la il faut que an ye hakilina minnu ta an k'u respecter il faut k'an ka Mali président dɛmɛ Mali président de y'a jira diɲɛ kɔnɔ ko sifinnakaw bɛ Mali la mun bɛ se ka Mali jɔ en une année il a révolutionné l'Afrique mais pourtant il ne parle même pas c'est pour cela que Ernesto Che Guevara ko la meilleure manière de désirer à faire la meilleure manière de dire là c'est de faire bamanankan n t'a dɔn n b'a f'i ye cogo min bamanankan na c'est-à-dire maa ko i bɛ se k'a traduire yɛrɛ quoi a kɛ non c'est-à-dire c'est comme danaya waleya quoi danaya f'i ka waleya de la meilleure manière de dire là c'est de faire i kana kuma kojugu a kɛ Assimi o de kɛ Assimi o de kɛ
aga ke wale de ko so mɔgɔw b'a fɛ sinon mɔgɔw t'a dɔn yɛrɛ an maa caman bɛ yen u ma deli k'a simi yɛrɛ ye mais il y a des gestes qu'ils ont mis la Barkhane, qui peut penser que Barkhane est parti? Il y a Mali président m'a dit celui qui est contre Barkhane est contre le Mali. À ma voix. Afora il y a Mali. Mais et pourtant aujourd'hui on a montré le contraire. Aujourd'hui après Barkhane ko Mali kumbechi, Mali est sécurisé aujourd'hui. Aujourd'hui c'est des mogo yere de war bom Mali kono. Bi ku ka parent do le village do la, ku ka ta attaquer ke poste do la. A information be bambolo. Ambi au fier de ça je te le confirme. Na mogo be fana mbuto ko fo. Mais anti na mogo toko fo mogo yere de be war bo pour faire de l'insécurité résiduelle politique kele do dumuni mu yele la goyo ni fe mu politique kele do poivron yele la politique kele do docteur koko yele la politique kele do mais ayele la choko choko a Dakar ni Dakare ayele la choko choko a Dakar ni Côte d'Ivoire abiso ko fam choko di docteur pomme de terre be dlam malla pomme de terre be ke malla do be foroka abetami pomme de terre Mali dugukolo la abe sena michi non hein ambe to ka musa do yello ka abe ka jogodi bagan do yello ka ande bet bagan di bema do anga sabali ma docteur ote jamana nyama no ya kana fenke mo noy ande no do jamana nyama jamana denwa jamana nyama nunu ande busara. Tu comprends? Ou les lignes black en a déjà, ou les lignes jo, comme Malika yelema horea, Malika partenaire, Malika choix stratégique, ani Malien ka intérêt. Asima faka discours là, quoi libe tika de ferré, il kana bi Malien ka. Amo voix. Et be faire mon négatif. Il faut qu'on se dise la vérité, chacun doit son rôle. Beba faut non mon droit est ton devoir yoga. France bi ka fo droit des hommes. Est-ce que France a devoir que? Est-ce que MINUSMA a devoir que? MINUSMA a devoir jouer. MINUSMA a juré devant l'opinion internationale qui va mettre l'autorité de l'État. Koubina Mali armée sécurisée. Koubina tantanta. MINUSMA des espions mal là. Ou des informations di terrorisme. Après vous bebambolo. Ou des informations douma. Ou le mobile de tailleur là. Ou le mine bla ou lugne. Ou le tlaka mine. Mine yere ou le moko dege mine placé là. Moi je te parle en tant que chirurgien de guerre. Né chirurgien de guerre de né front de 4 ans à Kidal. 2 ans à Gao. Et c'est comme vous là. Ah non! Et rebelle montene donc. Depuis Bilal ou Pé Ambenyongondon. On se connaît très bien. Donc moi do bentina do là quoi. Il va très bien donc Ambenyongondon très bien. Je salue même Bilal ak Chérif Nabel la main. Ou kana nga jamana jo. Jamana nimbe jode et puis quand faut qu'on mette bombardement de Kidal kan non amma deliko autant c'est pas notre objectif mais on va les convaincre il y a faut question na chokomu c'est-à-dire sentinelle là pour être sentinelle il faut être un convaincant convaincu c'est-à-dire que mon faut fika daladi parce que ni ma da kele la itise ka kele ko voilà il faut être un convaincant convaincu donc il faut qu'on attend mo ko ka kumu fait donc ambe kele muna tise ka sigin ko fait il y a pas marche arrière. D'accord, au famuna docteur Djamoukan sera à Kunche. Il y a kuma bese ka mune. Bon kuma Kunche qui faut qui wale nyumando. Kamalion be fo ka sentinelle membre be fo. Sentinelle membre Mali kono. Mali ko ka diaspora la ku be fo. Sentinelle ni be do ala yala abeke chokodi. Critère kelendron de biga cartita. C'est avec ça qu'on fonctionne. Mo munu ba fo ku be ka wardam. Ni mamu me fa ka osoro ibe wulika judge menke. Wulika judge shitala. Ni beta sentinelle la beta falaje kaburudon kerefe en face seulement fanfe anga kijebe deuxième étage là permanent bien il beti biga carte ta 1000 francs tu es membre de sentinelle au même titre que le président dans les activités tu participes sentinelle là on s'impose c'est fini. Tabarikala ami fo kosobe ka son ka sanga plateau ka no am foli di ma dante foli munaka laje bago belaje la donia saka fo ni jemukan beka kuma ni asele akunche yorola ama fo sungolo alaka to time ko nymandama akambe jen wakati fere wassalam.